Bi ye araba ye, marisi kalo tile 22, san 2023. Mali kunnafoni jamana lajɛbagaw, aw minnu bɛ an filɛ sanga n'a waati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma, an ka bɔlɔlɔsiraw kan Mali kunnafoni point net, an bɛ aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na. Aw bɛ sigili ka bamanankan kunnafoni min kɔnɔ, o waati sera, aw bisimila. Kunnafoni bakuruba la, maa minnu bɛ yen n'olu garisɛgɛra ni lujura ye, olu ni cakɛda dɔ ye lajɛ dɔ sigi sen kan waasa ka damakasi kɛ k'u kana kɛ bolokɔfɛfɛn kalata baara olu la. Société OpenAI, ale kɔni ye maaw ɲɛ bilen kosɛbɛ nin waati na. Nin ye bi don kibaru lakolibaw ye min bɛna walawala denmuso ani aw balimamuso fɛ, Mariam Kone. Aw bisimila. Komi an tun ye aw ɲɛfɔ na cogo min na kunnafoni daminɛ la, maa minnu bɛ yen nɔ ni Ala y'olu garisɛgɛ ni lujura ye, o bɛ se maa 2.5 miliyɔn o hakɛ la. U y'a jira k'a fɔ k'u kɛlen don bolokɔfɛfɛn u ka jate la. U ye damakasi lajɛrɛ dɔ kɛ, o min kɛnɛ kan, u y'a jira k'a fɔ k'olu ni bɛɛ lajɛlen kɔni dama ka kan. U bɛ tɔn min kɔnɔna na, o ni cakɛda min sigilen don sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalata baaraw kama, n'a bɛ wele ko Fondation internationale pour les systèmes électoraux. Lajɛ in kɔni sigira sen kan walasa ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin lujura bɛ mɔgɔ minnu na, k'olu jɔyɔrɔ o bɛ se ka bonya cogo min na kalata baaraw ale ni politiki ko olu bunako kan, ani u ka fiɲɛ olu kana kɛ sababu ye u ni jɔyɔrɔ min ka kan, o kana se ka kunmaya u ma. A ɲɛmɔgɔya tun bɛ minisiri bolo, minisiri min ka baara ɲɛsinnen don diinɛko ale ni dɛmɛko kan, ani minisiri min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛyako ani ɲɔgɔn dɛmɛ ma. An ka jɛ ka a yɛrɛ lamɛn, a bɛ ka dantigɛli kɛ an ka todukan na. Balima minnu ni Ala y'u garisɛgɛ kɛ lujura ye, u ka fédération ɲɛmaa ye gafe ci an ma k'a jira an na k'a fɔ bi u ni u ka dɛmɛbagajɛkulu, n'o ye EFS ye, k'a fɔ baara bolodalen d'u bolo min ye ka fɛɛrɛw tigɛ olu yɛrɛ u bɛ se k'u lakɔgɔ cogo min na, u sen bɛ se ka don jamana kalafilikow la cogo min na. Donc ni dɛmɛbagajɛkulu nana, an ye min gɛlɛya u ma, an y'a fɔ gafe o gafe n'a bɛ labɛn, ko o ko n'a bɛ kɛ malidenw tɔgɔ la bi, u k'u janto an ka jamana ɲɛmaa ka ladilikanw na. Fɛn o fɛn de ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ye, ni o tɛ sɔrɔ ko o ko kɔnɔna na bi, an sen tɛ don. Awa, aw ka dɔn k'a fɔ ko OpenAI ale kɔni, aw ka dɔn k'a fɔ ko OpenAI ale kɔni ye digi kɛ maaw la kosɛbɛ nin waati in na. Société OpenAI a yirala k'a fɔ ko ni a kalo damadɔ y'u kɔni kɛlen don ka n'u coko Mali kɔnɔna na. U nalen ko ni maa min kɔni ye wari bila kɔnti kɔnɔna na, u bɛ dɔɔni fara o wari kan, ni ka sɔrɔ k'a fɔ k'olu wari bɛɛ lajɛlen i ta ye. U nana ni application dɔ ye fɔlɔ, ko n'i ye o application o télécharger ni ka wari dɔɔni bila o compte kɔnɔna na, u bɛ dɔɔni fara i ka wari bilata kan, ka sɔrɔ k'a fɔ ko wari ta ye, walasa i kana se ka faamuyali kɛ cogo si la ko arnaque o de don. Mɔgɔ caman y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye caman binna ni jɔn in kɔnɔna na, ko wariko nata de ye a s'u ma. Waati min na ni OpenAI ale kɔni ye a dungana wari kɔni sɔrɔ Mali kɔnɔna na, a y'a ka minɛnw cɛ ni ka taa. Kunnafoni wɛrɛ nasira la, baɲumankɛtɔn min bɛ yen nɔ n'an b'a wele ko Elasan, ale ni Alasan, u ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Bamakɔ du dɔw ma, du min ni sɔrɔ ma olu kɔni labɔ. U ye nafolo min don a ko da fɛ, a bɛ se seba wari 44 miliyɔn o hakɛ ma. U ye foli kɛ ka ɲɛsin jɛkulu ma ni ka sɔrɔ ka ɲini fɛ k'u kana ɲina ni waleya ninnu kɔ. Mali kunnafoni jamana lajɛbagaw, ni ne tun ye aw ka bi don kibaru ye. An b'a fɔ ko aw k'an mɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.